ye ɲajirali baarada lo ye min kɛra octobre kalo la Burkina Faso kɔkanko minisiri ani Chine ka lasigiden cɛ Burkina Faso yan. Kunnafoni kolon dɔ min tun jɛnsɛla kɔnɔko k'a yira ko jamana fila n'u ye dansigi u ka baarada la. Ministre karamɔgɔ Jean-Marie Traoré tun y'a yira k'a fɔ ko wulumurukanw don min tun ye jamana fila n'u ka lasigidenya sigi yan nɔgɔ. Foroba kuma yɔrɔw la ani WhatsApp groupew kɔnɔ kunnafoni kolonw minnu bɛ jɛnsɛn o yɔrɔ la kɔlɔlɔw ka bon wa waati mumɛ fana kɔnɔ. Jordan Meda ale ye plateforme locale de vérification des faits faso Tchèque ka directeur éditorial ye. Ale kɔni ka fɔ la kunnafoni kolon ni sugu fila de bɛ yen. A fɔlɔ dɔ bɛ yen min bɛ wele nasarakan na ko mésinformation. Ale maaw b'a jɛnsɛn nga a kun tɛ ka degun lase maa foyi ma. Mun kama lo tigi min yɛrɛ b'a jɛnsɛnna n t'a dɔn ko kunnafoni kolon don. O waati kelen nin na kunnafoni kolon jɛnsɛn sugu wɛrɛ bɛ yen an b'a fɔ ale min ma nasarakan na ko désinformation. Ale min ye kunnafoni kolon ye min maaw yɛrɛ b'a labɛn ani k'a jɛnsɛn ani o bɛ o kɛ kun min na fana o kun ye ka mɔgɔ dɔ walima sigidaladen dɔw don fili kɔnɔ walima ka mɔgɔ dɔ janfa hakilila dɔ walima cɛkɛda. Observateur Palga min ye kunnafoni di cɛkɛdaw belebele kelen ye ka kunnafoni dila Sama y'a yira k'o ka baarakɛɲɔgɔn bɛ ka o janto nin gwɛlɛya nin na kosɛbɛ. Hali mɔgɔ min lɔnniyaba b'a bolo tuma dɔw la o bɛ se k'a tigi don fili kɔnɔ. Anw bɛ min kɛ observateur la yan ni anw ye kunnafoni sɔrɔ anw bɛ a sɛgɛsɛgɛ ka filɛ. Waati min na soldasiw ɲaminɛbaga Ibrahim Traoré dogola jamana tile dama dɔɔni kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la juin kalo kɔnɔ kunnafoni kolonw ani jadilaniw maaw fɛ carila foroba kuma yɔrɔw la nga dɔnniyaba bɛ maa minw bolo ka taa kunnafoniw sɛgɛsɛgɛli la olu sera ka tiɲɛ sigi k'a da kɛnɛ kan nga nin kɛwale sugu ninnu bɛ lagosini kun bɔ lɔnnikɛbagaw ka fɔ la. Aujourd'hui la désinformation prospère beaucoup plus. Kunnafoni kolonw jɛnsɛnli kɔni bɛ ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ mun kama kunnafoni jɛnniw fana tɛ yen minnu bɛ tiɲɛ yira ko dɔw la minnu kɛra mun kama fana minnu yamaruyalen don ka kunnafoni jɛnniw fɔ walima ka u di waati surun ani waati ɲumanw kɔnɔ olu tɛ o kɛra bilen walima o yɛrɛ t'a kɛ kama sɔrɔ o waati kelen ninnu na fana jama mako bɛ kunnafoniw la o de y'a to sisan m'an ka ɲɛ jugu dɔw bi o waati nin kɛ fɛɛrɛ ye ka kunnafoni kolon minnu o b'a fɛ ninnu dilan ani k'a jɛnsɛn. Sama ka fɔ la a ka kan fɛɛrɛw ka sɔrɔ nin kɛwale sugu ninnu na. Fasoden ka kunnafoni ɲɛnamaw sɔrɔ a ka kan a ka se ka kunnafoni jɛniw ani a damakɛɲɛniw sɔrɔ. Kunnafoni kolon minnu bɛ se a ma ni olu de barika bonyana i bɛ taa sɔrɔ kunnafoniw bɛɛ lajɛlen tɛ kɛ a bolo minnu sababuya la a bɛ se ka jateminɛw kɛ ani ka yelita ɲɛnamaw sɔrɔ ka taa jamana tagabolo la ni ye gɛlɛya le. Jordan Meda ka fɔ la diɲɛ jamanabaw bɛ ɲɔgɔn kɔnɔnasu la an'o bɛ ɲɔgɔn sanga la Sahel ko ra ani ka o kɛ fana o b'o yɛrɛ la tarikuw de wango la nga a y'a yira k'olu dama dɔrɔn fana tɛ o kɛra. Jamana kɔnɔ yan fana jamakulu dɔw bɛ yen minnu dalen don o ka diina na o ra o bɛ kunnafoni kolonw jɛnsɛn o bɛ o jɛnsɛn ani maaw fana bi da u la kunnafoni kolon ninnu fana bibi nin na bɛ jɛnsɛn ka caya foroba kuma yɔrɔw de la mun kama bibi nin na kunnafoni di cɛkɛdaw dama yamaruyani tɛ ka kunnafoniw di jama ma ni foroba kuma yɔrɔ ninnu ye an bɛ fili ani ɲagaminiba so de kɔnɔ o min bɛ k'a to bibi nin na maaw kelen kelen bɛɛ bɛ se ka fɛn fɛn y'a diya labɛn ani k'a jɛnsɛn i n'a fɔ a ka da ye cogo min na. Maa minnu fana bɛ ninnu kunnafoni kolon ninnu labɛn bɛ senna tagamajɛliw lo ta o kɛ ni kadara kɔnɔ wasa k'a to u ka ninnu kunnafoni kolon ninnu ka jɛnsɛn ani ka yɔrɔ bɛɛ ta. Très souvent la désinformation. Kuma caman na fana maa minnu bɛ kunnafoni kolon ninnu jɛnsɛn bɛ senna tagama dɔw de ta minnu kun ye ka tin don sigidaladen dɔw dusu la walima jamakulu dɔw dusu la. Kuma caman na fana a bɛ se ka kɛ tinw ye i n'a fɔ dimi ɲanasisi farifaga ani k'a dɔn maa dɔw hakili la i n'a fɔ bɛɛ bannen don u la minnu bɛ kunnafoni kolonw jɛnsɛn ninnu ka laɲinitaw de ye o la don o bɛ o jigi sɛmɛ ko o ye nin kɛwale ninnu don sigidaladen minnu dusu la ninnu fana bɛ na o ka kɛtaw yɛlɛma ka bɛn ni o kɛwale ninnu. Sɛgɛsɛgɛlikɛlaw minnu ye analysiw ye olu fana bɛ maaw hakilila sɔmi ko kɛlɛ min bɛ sen na Burkina Faso yan sababuya la kunnafoni kolonw jɛnsɛnni bɛ ka fanga sɔrɔ o ra don Jordan Meda y'a yira ko bɔlɔlɔsira baarakɛminɛnw bɛ ka ɲɛtaga minnu sɔrɔ ye faratini lo ye min b'a yira ko kunnafoni kolonw labɛnni ani a jɛnsɛnli bɛna fangaba sɔrɔ ani fana ka baaraba minnu bɛ kɛla ka taa o ɲɛkɔrɔmatigɛli la gɛlɛya. Gildas Da, Ouagadougou.